n'a jara a na se fila wagati k'i k'a dɔn Bamaji yɛrɛfaasu wa karisiriki Bamaji k'a dɔn maa kamana gwanen min ɲɛna k'a fɔ su ko ni dugusajɛ cɛ ale ka laɲini bi sabati bingannikɛla ani jadɔw wagati k'i k'a dɔn kun kelen bɛ ka ni dugu in sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ min ye ɲɔrɔ mara ye ni dugu min n'a tɔ ye ko Sebabugu Jɛma mara la wagati k'a dɔn Bamaji i k'a dɔn n'a dɔn k'a fɔ min kɔni ye Mali armée tulondigiw la ayi o b'a la wagati sɛbɛnnikɛla ko a ko Bamajiw de nana ka Sebabugu minɛ i k'a dɔn a bɛ waatinin bɔ ka mɔɔw tɔɔrɔ ka mɔɔw sɛbɛkɔrɔ tɔɲɔ wagati maa minnu di kɛlɛ dɔn u ma deli ka kɛlɛ kɛ ka taa bi dugu nana masumalen kan wagati k'a dɔn k'u n'u sago n'u dungɔ kɛ u y'a ɲɛɲini o nka dabali ni fɛɛrɛ min bɛ armée bolo k'o de dɔn caman de i k'a dɔn ayiwa u denw i k'a dɔn u su yɛrɛ kelen bɛ yen n'a ma kuma a ka denw kɔni fɛ u b'a ka kabila ba u b'a ka du ba wagati armée ma fɛn f'u ye a y'a ka dabali tigɛ ka jateminɛ kɛ wagati k'i sɛlɛ ko jakuma wara k'i sɛlɛ ko waraningala wagati k'a dɔn bɔdaw ani dondaw k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a sɛgɛsɛgɛ ka wulu ninnu d'u ka dangadenya ko la wagati i k'a dɔn an bɛ bali min na ni armée ko law wagati sanfɛla tɛ sɔn dugumana ka kalan an bɛ taa yɔrɔ jumɛn o yɔrɔnin bɛɛ cɛ 21 Bamaji wagati u sera k'o su yɛrɛ kɛ ten a tɔ ɲɛdaw kan yan di yɔrɔ ye min ni bolo kelen bolila min dara n'a sen kelen ye min dara kisɛ b'o kɔ la a ye ɲɛma ala wagati k'i k'a don damanda de kungo minɛ marifa giriɲana kala min b'u bolo giriɲana sakɔsi min b'u kannaw giriɲana u y'o fili wagati k'u sɛbɛ kɔrɔ digi kungokolo kɔnɔ yangadi ye ɲɛ wagati k'i k'a dɔn olu minnu bɛlɛnna tu kɔnɔ ni ka t'u ni kɛnɛ tɔ karaba walima kisɛ den min tɔ fa wagati k'i dan t'o la kɛnɛ kɔni ka i k'a dɔn su 21 Bamaji la o dajira wagati marifa sugu bɛɛ lajɛlen de tun bɛ ninnu bolo a bɛɛ lajɛlen saradalen don sɛbɛnnikɛla ko tuma min n'u y'u nɔbɔ min ye maa jugunin k'olu nɔbɔ sa kungo kɔnɔ wagati ka yɔrɔ fura k'a sɛbɛkɔrɔja a nana bila ka nana dɔn sa k'a fɔ jɔnko la i k'a dɔn maa banna wagati ka hali bi o n'a ta bɛɛ sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ ani lawuli wagati sabula nin Bamaji ninnu Afrikalo tile 11 a tile 15 tɛmɛnen wagati ninnu kelen bɛ ka wele dakɛ juguya yɛrɛ ani tiɲɛni yɛrɛ de kama wagati kabini nin kɔni kɛra sa k'a daminɛ o kungokolo kɔnɔ ka taa gosi fo Muritani ka taa gosi fo Senegali wagati min kɔni ye Jɛma yɛrɛ n'a lamini u na mɛn wagati k'i e ko a ɲɔgɔnna yɛrɛ na kɛ bilen sabula lamɛ ko wagati k'i k'a dɔn dugulamaw ko hakili sigi u ti taa bilen koyi ɛlɛ ni i k'a dɔn u bɛna to yɔrɔ in na min kɔni sɛgɛsɛgɛli tɔ ye ka se k'a kɛ bada lakana ka boloda wa siga mana kɛ mɔɔ maa na k'o bɛ nin janfa jugu la a bɛ a dugudenw b'a la u k'a minɛ k'a jɔ ka mugu ci a la bɛɛ duguden janfandiw b'a kɔnɔ u bɛ yen wagati a ko Jɛma n'a lamini yɔrɔ caman Sebabugu Gomitara Watayi ka taa se Togi kungokolo Ɲanankɔrɔ min ye ayiwa nin yɔrɔ ninnu ye min ye Fajabugu Duala Sirado Kawala wagati k'a ni yɔrɔ wɛrɛ tɔw min ye Bamajiw dili donnen ko don nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ k'u taar'u wɔgɔbɛ ka b'u wo kɔnɔ k'u ka sow da kolondi k'a filen kolondi k'u kundi Sebabugu tɛ ngoni bɔsiri ka andamɛ anda ɲɔana kuma mɛ tuguni sabula sɔrɔsiw kɔni fa bɛɛ lajɛlen minɛ dugu o dugu b'a lamini na bɔsiri k'i k'a don kelen bɛ ka zole da ye ka ja da bɛɛ lajɛlen na an bɛ donni minɛ ko bi duguden caman sɛgɛra ka so i k'a don hakili sigilen ani basigi nani an bɛ donni minɛ ko bi bɔsiri k'i ka bɔ Bamakɔ ka sirajan kelen ka tɛmɛ Jɛma bɔsiri k'i fan fila bɛɛ la sɔmin kelen don k'a fɔ Kayi fanfɛla in na min ye ɲɔrɔ mara ye Bamajiw kɔni u b'a fɛ k'u kɔda yen na de min ye Bamajɛ kɛwalew ye ani bingani walew u b'a fɛ k'u kun da Senegali ani Muritani kan wagati n'i y'a jateminɛ i b'a hali kɔsɛn na u ye ɲɛdɔnnenya min kɛ ni ka taa nin karamɔgɔba in minɛ min ye Tijaniya i k'a dɔn dankɔrɔba in ye n'o ye Cɔrɔna Hadi Tali wagati k'i k'a dɔn nin ma bɔ mɔɔw kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen de kɔni ye kɛwale sa kɛwale min jɛ ka jugu n'a bi jamanaden bɛɛ lajɛlen wele a ko an bɛ donni minɛ ko bi wagati k'i k'a dɔn Bamaji bolofara min bɛ yen n'o ye groupe de soutien à l'islam n'u k'a ma JESIM wagati k'i k'a dɔn sɔmin kelen don k'a fɔ u dili fankelen bɛ Muritani u kɔni b'a fɛ ka Mali in kɛ munumunu yɔrɔ de ye fo ka taa se Senegali yan fanfɛla in ma sabula sɔmin kelen don o de la bɛɛ lajɛlen tɔnsi wulilen don k'i jɔ kɛlɛw wagati nin jamana saba bɛɛ lajɛlen fɛ waasa ko in a bɛ dansira la a ye bɔla ka min ye ɲɔrɔ mara ye o janjo min n'o jan bɛ forces armées maliennes na e ko o m'o janjo kelen k'o kɛ tɛnɛ wa
min ye région de Sahel o kɔnɔna na n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ avril kalo tile 23 san 2025 kunnafoni sanumanw sɔrɔlen kɔ forces armées maliennes fɛ i b'a ye k'a fɔ u yɛrɛ dodolomaliw kɛ ka se ka kunnafoni ka se ka a lajɛya a lajɛyalen kɔ u taara ni min ye nin maa murutilen ninnu ye nin dantɛmɛwalekɛla ninnu bamanciw u kɔni u y'u suma u sumalen kɔ u kɔni u ye tasuma de jigi u kan tasuma jigilen kɔ u kan i b'a ye k'a fɔ a kɛra yɔrɔ min na o de ye Mayaraso ye Mayaraso o ni o filɛ nin ye kɔrɔnfɛyan fan fɛ ka fɔ a bɛ o dɔ kɛ a bɛ kɔrɔnfɛyan fan fɛ ka sanga ni Baramandugu ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ baara in kɔni a ko a bolodacogo ɲɛna bawo min ye maa o maa kɔni kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna na a sini nin ma bɔ yen n'i y'a lajɛ forces armées maliennes kunun ko forces armées maliennes ani bi ta misali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2012 armée malienne ani 2025 u tɛ kelen ye dɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ minɛnkura minnu nana minɛn ninnu o bɛ se ka o sifilɛ cogo min na a bɛ se ka Bamanci fa ka se hakɛ min ma nin bɛɛ lajɛlen de ko nin fɛn yɛrɛ tigɛlen don armée malienne fɛ sɔrɔsiw kɔrɔfɔlen don a ka fɔ dɔrɔn ko a ye taa nin yɔrɔ in na Ala ni minɛnkura min b'u bolo u b'a fɛ k'a isi Ala